ni o de mouvement Mali Espoir olodo ambe uka kene kan faso de nyimo nga kene diga tala jamana joba uka kene du kosabe antikuma jenya abada ambe don kerengerane de labbi kosabe ni o ye muso togola doyi odo 8 mars sigatala okuma ambe o de nyanamali do kene kan bi mouvement Mali Espoir kosabe oluka hamina e jamana joli sigatala ko asirasa 8 mars ko ka fete chogoya werela sigatala dunun fora balaw fora wallahi tonge sugu bela jelengera ma gosira mouvement Mali Espoir uko ubeka cheba min deme ni o asimiye sigatala ka kuma manja fiu abi fe jumenge bara wallahi donc mouvement Mali Espoir nu bi koko ke ku bi bara de jira okono sigatala 8 mars ko tikeni nyanaje ko lu bi bara de ke sigatala en flaw de keneka ani ambaka nafa jisrai sigatala be ba do ka fo srai akoka gele ko wallahi srai bi che kuma be srai amanogo ko olu bina nika gratte ka manchimba wuri kana yoro bina dilan o kuma na ko lu ka 8 mars ko bi fete o togola mouvement Mali Espoir muso ay tegara fo yere sa ay tegara ba fo yere ni olu ka hakline sigatala ko wati jena sigatala anti sumayable abada imoke ni o yedugo tiye asona kam bismillah ka dugo kono sigatala ambi dakrunya kelendama ko sabe ni nan sanuma mun flani aka u bismillah sigatala nana bara sanuma min keni aka yamaru duma sigatala bara damne adi ne assalamu alaikum ba fo le sita de mouvement sport tara pateja mu so ka yeja ko ale anele kana nya sura fe ni hera ku de ko do tan da fo ko ali ala ka nyata ala ka sobati ala ka muso ala ko sabo ku ye ala ka muso ala ko sabo ku ye ala ka ga jiwa ye ala ka berka do ko sabi ala ko nyata sobati ala ka fo le ka sabo ala ka da fo la kele wasara sigatala de wasara donc ale dugutigi ko aye yamaru di ko sabe u kan bara sanumai ko abibe u ka ke dugo kono sigatala ko ngo da kunya kele faraka sigatala kuma ka gelama kuma furi di dugutigi ma ko sabe ka tano ne ka barkada ko sabe ko fa metamini o tamane ko fa toy ni o mouvement Mali Espoir ko sabe anyema ba ni o président national re Mali be mouvement Mali Espoir nyema ba ko sabe Abdoulaye Kebe ambi korofo di ama alaka kebe ni mauka kebe akato muso yeni hakilinata ko sabe akato ndo yeni hakilinata ambi anyene afa Abdoulaye Kebe ni so judgment bi ayere la ni ko ina sisa takunya flami ba abino o takunya flati ama an shira herela alaka an kle herela bi ambe nafaji sira farala yanno ambe dugutigi fo ka duguden bela jelen fo ka maire fo ani mogo sira ka déplacer kana yanno ambu bela jelen fo mouvement Mali Espoir muso anga foli be aw bela jelen yi aw munu ye hakilinanta ka fo aw be fe ka 8 mars ka fete choga wala mini balani dununte kelenyi no de ka sira glan wala sa population min be ano ka se ka lafia choga mina parce que ni koko jamana ka lafia fo sira ni sira glan no de ka hakilina yi vraiment o ye faso jo chogo doyi otmala anti se ka foi fo yana ka fu ka barkada
Awa président no mi Baye Bouakari Dante Folila Kala Sama parce que Mogodobi Femba kun Karitala Mogodobi Fentan kun Karitala mais Baye vraiment avec a femi ira mouvement kono aya ira ka fo aye faso joladi anaka nafulo be aya beta ka ke mouvement Mali Espoir tay otmala vraiment anti sera foi fay ka fo hali sabe mi nyini mouvement ko ina ala ka noya parce que avec a tama sira do de ta sani ka kuma ka chaya ka ke wale ka chaya asimunga ke wale do yi data le fe bon monta fe ale ka dana ka bomo o ya ka baradi abe ke wale min ke ka yira o de ale dai otmala mouvement Mali Espoir be yoro yoro association fon fembe Mali kono keren na arema parce que ale député au ban tchela no nous Suleiman Dabele vraiment anga folie baye aya yira ka fo vraiment faso de anyuma ko ba kono ya wele su abena ya wele clé abena ama mouvement na ce qui veut dire que ambo de no fait ambi fait mouvement be de ka fara nyon kan anga je anga jamana injo farali na fo fuitala aina ambeka je anga jamana injo wallahi mo kelen fuite no mim sika jamana injo otma me ni bela jelen fe association fan même Mali kono aw beka na anga je anga fara nyon kan anga ke chekelen dewnyi anga ke muso kelen dewnyi anga seka transition deme chuga mina transition nyemo no anga se ku fara nyon kan pour que hakilinan kilo se ka ta Mali anga se ka jo jamana te jo fo fara nyon kan wallahi mo kelen se ka jamana injo otmara ne ka foli ba bela jelen o fen nana muso ayaw jija jamana aw di ba jo jamana muso di tai ka sababu ke mu ne boranga so fo kana ansia ne aye dugu kono na fuite dugu kono iba miri ka fo ko selden dugu sa jere do ce qui veut dire que Mali muso di tai activité fait me ke Mali ngono muso di do otma muso naw sona wallahi jamana ya bijo otma la ay wili akana anga je aka fen toy akana anga jamana injo jamana kalfale no la de otma la mi mene bolo ka foyena odi ne haketo be kuma la sallallahu alaihi wasallam Espoir muso ani sogoma e muso atelamneli kala de awbe awatiane ani sogoma merci ambe muso ka donela nambe kuma amba damne ni muso ka folie no folie bolain ambe président Kébé fo ka Baye Bouakar fene fo et président ye kuma be fo ka ban ne taye folie de mais président Kébé me min fara ka kuma kan ye min fo Baye Bouakar ka kola atemene no beka arima ka baro do sigila Baye Bouakar ma dans soutien ma aya asemba bolo koro ka se ama ka kenen denfaya fene ta en bolo o kenen o de kala sababu ye anga janfanti nu be no mouvement rebelle ye o kuma fe ka janfa do ke Mali la Baye an deme ko sebe journaliste kunda pour que kulu ka kele dans sira la donc mbani na fa ka tegere fo la président Kébé min fo Baye be Mali ko de la ate moko la bi ne yɛrɛ kun kan ka kɛ Assimi kɛrɛfɛ mais n y'a décidé en tant que député Baye ye bonya min kɛ kana bonya ma segin k'a ye ni ne ɲininen no Mali kɔnɔ ka fɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni fɛn fɛn bɛ Mali ko la an k'an ka fara ɲɔgɔn kan ne ye Arima ye mais Arima ka kɛnɛ tɛ sigi ni mouvement Mali Espoir kɔnɔ an ye kɔrɔ ni dɔgɔw de ye an bɛɛ bɛ Assimi ko de la an bɛ Mali ko de la bi a ye misali min yira a ye dusu don anw yɛrɛ députéw kɔnɔ
nin sira in Dumasana nafaji an bɛɛ bɛ boli a kan n'ale nana ka n'a dilan ka belebele k'a la ne yɛrɛ bɛ layidu d'aw ma an bɛna wuli ka se minisiriw ma ka se présidentw ma Kɛbɛ yɛrɛ na fara an kan an ka se présidansi ma nin sira in a bɛ projet la a tɔ ye wari de ka bɔ k'a kɛ gitɔrɔn ka taa kan ni Ala sɔnna ma Dumasana nafajikaw Kɛbɛ bonya la Bayi Bubakari bonya la an b'an fanga kɛ ɲɔgɔn kan pour que nin sira in ni gitɔrɔn ko ye an ka bɔ sogo na k'a kɛ réalité ye n b'aw fo ka président Kɛbɛ fo n tɛna se ka kuma kan nin ɲininiw bɛɛ fɛ aw musow a ye fara an kan an ka Mali jɔ an ka 5 colonels ninnu dɛmɛ an ka Asimi dɛmɛ an b'o baara la su ni tile mouvement Mali Espoir ko tɛ yen Arima ko tɛ yen an bɛ Mali ko de la Ala k'an bɛn sababa ma merci. Aw bɛɛ lajɛlen salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatu. N bɛ n ka alimami fo n bɛ n ka dugutigi fo n bɛ bureau national président fo ka ne yɛrɛ n ka président fo muso o muso déplacera an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw yɛrɛ ye an bɛ faso ko de la vraiment aw bɔra ka na an dɛmɛ an ka 8 mars ko la a diyara n ye n b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛn kelen ma. Ok, n bɛ kuma di n ka vice présidente ma a bɛ kuma. Ani sɔgɔma an sira hɛrɛ la Ala k'an tile hɛrɛ la n bɛ foli lase dugutigi ma ka se président Kɛbɛ ma honorable Danbele monsieur Bayi Ba nin kɛnɛ in ye kɛnɛ sanuman ye an musow dɔwɛrɛ t'an da ni foli tɛ 8 mars komi Kɛbɛ y'a fɔ cogo min na n tɛna sigi kuma kan tuguni an bɛ Mali ko de la mouvement Mali Espoir bureau des femmes commune 1 Mali ko min do jamana tɛ se ka jɔ ni musow tɛ n'i y'a ye ko fɛn o fɛn ɲana du kɔnɔ kɛnɛma sigida la ni muso t'a la taɲɛ t'a la donc bala fɔ tɛ tuguni dunu fɔ tɛ yani kuma ka caya kɛwale de kan ka caya an ka o kɛwale ye min ye o de ye an filɛ ka acte min posé bi k'a yira k'a fɔ an bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ jamana dilan na denmisɛnniya t'a la mɔgɔkɔrɔbaya t'a la min bɛ se ka min kɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔ tɛna bɔ jamana wɛrɛ la ka na an ka jamana in jɔya an yɛrɛ de b'a kɛ n'i y'a mɛn i doniba ta ɲumabaga ɲuman de b'i la donc an yɛrɛ k'an cɛsiri jamana ko in na ka transition dɛmɛ ka Asimi dɛmɛ fɛn fɛn bɛ na ni Mali ka hɛrɛ ye ka Mali bɔ dingɛ in kɔnɔ o ye anw ka laɲini dɔ ye donc 8 mars okumu kɔnɔna la acte min poselen filɛ nin ye an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi honorable y'a fɔ cogo min na kuma min nana ale yɛrɛ ye kuma min fɔ bi o y'a ban donc ne tɛ se ka kuma wɛrɛ fɔ ka tɛmɛ o kan foli kɔ ka bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bi sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka yan sɔrɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ barika da madame Nana Kasi Malado Sangare n bɛ bɛɛ fo aw bɛɛ ni tile n bɛ an ka dugutigi fo n bɛ alimamilakaw fo n ka foli bɛ président national ye n'o ye Ablaye Kɛbɛ n ka foli bɛ honorable Suleiman Danbele président d'honneur Agibu Danbele di junior a ka foli bi yan a se ma kɛnɛ sɔrɔ musow an b'aw de ka kɛnɛ kan bi foli belebeleba bɛ aw yɛrɛ dan tɛ foli min na a ye tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ ye n bɔr'o kɔnɔ n bɛ foli bila an bɛ sigida min na n'o ye Dumasanakaw ye an b'u yɛrɛ fo kosɛbɛ médiaw n bɛ aw yɛrɛ fo depuis 8 heures a b'aw sen kan nin ko in na yan Mali ko don n bɛ aw fo kosɛbɛ n bɛ n ka tɔnden commune 1 cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan n b'a bɛɛ fo nin kɛnɛ in n'i y'a ye kɛnɛ in sigila bi kɛnɛ in ma dilan kunu kɛnɛ in a bɛ kalo 1 bɔ cɛw ni musow mouvement Mali Espoir commune 1 ka fara bureau national mɔgɔw kan u ye wulikajɔw de kɛ réunion kɛ fo fitiridaw ani suw b'an sɔrɔ réunion na n b'a ɲini u fɛ u ka tɛgɛrɛ f'u yɛrɛ ye n tɛna kuma janya komi tile taara ɲɛ n b'a ɲini président national fɛ
ani dugutigi ani honorable Suleiman Damele ani musow yɛrɛ an ka taa ka coup d'envoi di machine ka baara daminɛ bɛ bɔ kuma kɔnɔna na. Voilà, ne de away ay adamay dugutigi ay sigiro dama ay sigiro de dugutigi ma donc lancement kera kulubali keni ka foli di honorable yera wala kebe diga tala ulu koni dama folo folo kero rupe dala ka je donc bara tonga to para kala ubulo andi babu ya bulo ni ala so na so veru ulu koni mina bara ke dala ka je gele ya min ma bulida o kele ya min ba toro min ma bulida o toro min ba sikala ka nyini sirada mo fe botabe namuru gamboto ani kuru be ya ko Kɛrɛnkɛrɛnyalen an ye ɲɔgɔn ye k'a jate minɛ an ni mouvement Mali Espoir muso communain kɛrɛnkɛrɛnyalen la an ko k'an bɛna musow ka 8 mars an b'a kɛ cogo wɛrɛ la an bɛ bɔ ɲɛnajɛ ninnu hukumu kɔnɔna na an ko an bɛna baaraw boloda n'o ye Dumansana nafaji sara ka essayer ka o sara in dilan k'a di sigidala mɔgɔw ma an y'a ye o nafa ka bon kosɛbɛ ni ɲɛnajɛw ye san o san an y'o hakilina de ta an ni musow o de y'an bila sira dilan na bi.
Bon, an bɛ se ka mun fɔ mouvement Mali Espoir musow ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ni Mali muso bɛɛ ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ baara de bɛ se ka jamana in bɔ ɲɔgɔn la baara de bɛ se ka an ka sigidaw lataa ɲɛ an kana an sigi k'a fɔ ko gouvernement kan ka na sira kɛ goudron kɛ nin sira in kan ou bien gouvernement kan ka kan niveau kɛ nin yɔrɔ in na an yɛrɛ bɛ se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan ka mun kɛ baara la sigidaw kɔnɔna na an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an ka se k'o kɛ k'an ka président de la transition n'o ye colonel Assimi Goïta k'a dɛmɛ o kan. Bon welewelekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin Dumanzana nafaji mɔgɔw ma an b'a ɲini u bɛɛ fɛ u ka fara an kan ka don mouvement Mali Espoir ka tɔn na an ka se ka transition dɛmɛ parce que tɔn in sigikun ye ka transition de dɛmɛ ani ka jamana dɛmɛ k'an ka sigida dɛmɛ k'an ka sigida développer an b'u bɛɛ ɲini an ka dayɛlɛlen d'u ye u bɛɛ kana fara an kan cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan. Komi a fɔra aw bɛɛ ɲɛna sisan an ka honorable Suleman Danbele fɛ a ko n'a bɔra yan bi a bɛna fɛɛrɛ kɛ ka se président de la transition ma n'o ye colonel Assimi Goïta ye sira in ka kɛ goudron ye k'a bɛna o kuma las'a ma n'Ala sɔnna ma an b'an fanga fara ɲɔgɔn kan kuma ka se sanfɛ sira in ka se ka kɛ goudron ye n'Ala sɔnna ma. Oui merci yɛrɛ kɔfɛ mouvement Espoir Mali Espoir u ka hakilina ye jumɛn ye jamana jɔli la waati nataw la a fɛ an bɛ fɛ k'i da don o la. 8 mars tɛmɛlen kɔfɛ baara caman bolodalen don mouvement Mali Espoir fɛ sigida fɔlɔ la ni sigida wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida fɔlɔ la yan an ye ji di fajigila muso dɔw ma ni nin tile fila in na tɛmɛna an bɛna taa o fana korobo kari kɛ n'Ala sɔnna ma o tɛmɛlen kɔfɛ fana an bɛna baara wɛrɛw boloda sira dilan in boloda quartier wɛrɛw kɔnɔ ani fɔ septiki o b'anw ka projet la k'o kɛ carré wɛrɛw kɔnɔ minnu tiɲɛlen don jinɔgɔ ko la n'Ala sɔnna ma. 8 mars ukun de y'an se nin kɛnɛ in kan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ ne tɔgɔ Marietu Arma ne ye mouvement Mali Espoir musow ka présidente ne ni n ka vice présidente de bɛ yan nɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo hakilina fila tɛ i yɛrɛ b'a dɔn 8 mars ye musow ka donba ye Mali musow bɛɛ lajɛlen ka don de ye 8 mars o hukumu kɔnɔna de la an y'a jate minɛ dɔ kɛra tɛgɛrɛfɔ ale ni dundunfɔ ninnu dɔ kura la an y'a ɲini ka na nafaji sira ka a garati des jours à venir fana a b'an kɔnɔ ka gitɔrɔn da la an nana garati parce que n'i ye gitɔrɔn dilan mɔgɔw bɛ lafiya i y'a faamu a bɛ dɔ bɔ accident na a bɛ si di an ka mobiliw fana ma. Ok welewelekan mun bɛ n bolo ka lase diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen ma komi mouvement nin yɛrɛ bɛ yan ka transition de soutenir bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Assimi ye mun kɛ jamana nin kɔnɔ kɔnɔdimi tɛ quoi ɲɛdimi de don bɛɛ ɲɛ b'a la et puis encore n m'a fɔ kulonkɛ man ɲi quoi an ka dɔ bɔ kulonkɛ la an ka sɛbɛ kɛ parce que Mali bɛ diɲɛ dɔ de kɔnɔna na an minnu bɛ capitale kɔnɔna na an lafiyalen bɛ mais minnu bɛ burusi kɔnɔna na olu tɔɔrɔlen bɛ n'a fɔra olu tɔɔrɔlen bɛ an bɛ tila ka na ɲɛnajɛw sigi a tɛ faamu c'est pour cela que an kɔni ka ɲina 8 mars an m'a kɛ kulonkɛ ye an y'a kɛ sirabada garate de parce que ni sira ɲana c'est moins de accident i y'a faamu accident bɛ dɔgɔya ni accident kɛra muso de bɛ tɔɔrɔ ni i ba t'a la i fa b'a la ni fa t'a la i den b'a la ni den t'a la i cɛ b'a la c'est pour cela que an ye initiative ta ka gitɔrɔn garate n bɛ muso bɛɛ lajɛlen fo muso bɛɛ ka wuli an k'an cɛsiri an ka baara kɛ mɔgɔ si tɛ an ka jamana jɔ an yɛrɛ ye an de bɛ jamana ja n'i y'a mɛn ko du muso de don n'i y'a mɛn ko jamana muso de don foyi tɛ se ka diya ni muso tɛ muso de bɛ président bange muso de bɛ ministre bange muso de bɛ député bange cela veut dire musoya tɛ kulankolon ni quoi muso ni kolo o de b'a fɔ ko musoya ye kulankolon ye kuma man ɲi da bɛɛ la kuma ma nɔgɔn ne ma
comme ne ka vice présidente bi yan b'a fa ɲɛna dakuru ɲɛ kelen mun b'a bolo ka faranta ka fara kan o présidente ye min fɔ kuma tɛ tɛmɛ o kan bi ye don min ye n'o ye 8 mars ye bɛɛ b'a dɔn o ye diɲɛ muso bɛɛ ka don ye don kɛrɛnkɛrɛnnen sugantira k'a fɔ ko bi ye musow ka don bɛɛ ye musow ka don ye parce que n'i ye du kɔnɔnaw jate minɛ muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ donc an b'a fɔ don bɛɛ ye anw ka don ye mais don kɛrɛnkɛrɛnnen min sugantira k'a fɔ k'o ye 8 mars ye ko musow ni o ka kan o de ye bi ye donc o de okumu kɔnɔna yan an se yan k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ muso an ka baara dɔrɔn sokɔnɔ baara dɔrɔn tɛ donc an filɛ min kɛnɛ ka nin hali o fɛnɛ b'a la ni o ye ka hakilinaw ta ka sigida sabati ka sigida la kɛnɛya ka sigida dilan o bɛɛ hakilina bɛ a kɔnɔ voilà welekan min bɛ ne bolo k'a di Mali muso bɛɛ ma Bamakɔ dɔrɔn tɛ Mali muso bɛɛ ville fara togodaw kan jamana muso de don n'i y'a mɛn ko muso lafiyara o kɛ ka sɔrɔ i ye den minnu yɛrɛ sɔrɔ olu lafiyara fɔlɔ diɲɛ bɛɛ b'a dɔn bi Mali tun bɛ degun min kɔnɔ komi présidente y'a fɔ cogo min na kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don mɔgɔw yɛrɛ ɲɛ bɛ kow kɛcogo la pour que ka se ka Mali dɛmɛ ka transition dɛmɛ an bɛ dingɛ min kɔnɔ an ka bɔ o kɔnɔ a lafiya yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ o bɛ anw musow de ta ye parce que projet caman min bɛ transition bolo k'a ta k'a ɲɛsin jamana ma jamanadenw ka lafiya ma anw bɛ a kɔ o de kama voilà Abdoulaye Kulubali ouais bɛ wele ko Bafi bon m'aw yɛrɛ fo k'aw barikada muso ninnu an bɛ dugawu k'u ye u sera ka nin hakilila min ta ka na baara in kɛ a diyara an ye kosɛbɛ a bɛnn'a ma nka fɛn wɛrɛ ka d'an ye min tɛ nin fana ye bawo n'u sera ka initiative sɔrɔ hali bi pour que ka na yɔrɔ in kɛ goudron ye ka bɔ an bɔ poussière in na o de ka d'an ye a kɔni musow ye ni hakilila min ta a ɲɛna parce que cɛw de bɛ nin kɛ ka caya mais ni musow yɛrɛ hakilila sɔrɔ k'a kɛ an b'u fɔ a la an bɛ tila ka dugawu k'u ye k'u dɛmɛ a la o de ala sago bonya b'a la welewelekan min bɛ ka di Nabasi population mɔgɔ ma a ka d'an ye bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma a fɔra ko Mali kura de bɛna kɛ o tuma na an ka bɔ kɔrɔlen in kɔnɔ bɛɛ ka segin ka na i bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka baara in kɛ pour que Mali bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na sigidaw bɛɛ bɛ se ka développer cogo min na cɛ ni muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba a ka d'an ye bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka se ka jamana dilan o de ka d'an ye o y'an ka laɲini ye quoi ni bɛɛ sera k'a mɛn fana a bɛ fisaya bɛɛ ma kuma kuncɛ kuma ye min ye an b'aw yɛrɛ fo ka muso ninnu fo jeunesse mun faral'u kan k'u dɛmɛ k'u fana fo ka barika da u ye ka dugutigi n'a ka dugudenw bɛɛ fo ka alimami n'a ka mɔgɔw bɛɛ fo ne ye Abdoulaye Kulubali o bɛ wele ko Bafi voilà ne ye soudeur ye ne ka atelier ye yan ye. Bon, je me nomme Pendadi Djeneba Kulibali. Bon, nisɔndiya m'an na bi an tɛ se k'a se a fɔ ka s'a dan na n'i yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ nafaji sira in kan tiɲɛ yɛrɛ la a cɛ mais bon n'a sera ka dilan ta n'a bɔra Nakale gidɔrɔn yɛrɛ a bɛ diya an ye a diyara an ye yɛrɛ yɛrɛ de an ka ekɔliso de filɛ yan nɔ an ka promoteur tɔgɔ Siyaka Jara sira in dilanni kɔni a diyara an ye yɛrɛ de an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na mais an b'an balakaw fana fo nin 8 mars ko in na ni nin sera ka taga ɲɛ anw yɛrɛ wulitɔla bɛ se ka wuli ni ko wɛrɛw ye tuguni ka fara kan min tɛ nin mouvement espoir Mali mɔgɔ an b'u fo k'u barikada bon an b'a lajɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan Mali ko bɛɛ ko de don an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ mɔgɔ kelen o tɛ se ka bɛlɛ ta a bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka baara kɛ sira in dilanni kɔni a diyara an ye yɛrɛ de a diyara an élèves yɛrɛ ye trop n'an bɛ na ka na an bɛ se ka mun f'u ɲɛna n'u sera ka fara an kan an ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ a bɛ diya an ye a bɛ diya an ye yɛrɛ de surtout an élèves a bɛ diya an ye fo ka s'a dan na an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na o de tun b'an bolo. Coba ka b'a kɛrɛfɛ o. A boli ka nɔgɔn kojugu. Thank you.